Jugu ni jugubaw a k'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɛ a dɔrɔ aw tuflihuna aw na kisi aw ka jihadi kɛ ala ka diinɛ kɔrɔtali sira fɛ alahu taala jihadi ka dan bɛɛ lajɛlen na ala ale de y'aw sugandi a ka diinɛ ye k'ala mina arajɛ ala ma kurun kelen kɛ aw silamɛw kan fi diinɛ ka diinɛ kɔnɔ diinɛ y'aw fa ibrahima ka sira de ye fa min tɔgɔ ibrahima ala ala de y'aw tɔgɔ da alimusilimina silamɛ a y'a yɛrɛ waso n'o ye sa ni maa ko i ma ko silamɛ cɛnin nisɔndiya ala y'i bonya ni tɔgɔ min ye a y'o kɔni fɔ fɔlɔ dɔ in y'a ye ale ni dungo ye o tɛ fɛn tiɲɛ ye n'i sara n'u sani u bɛ ɲininka ko la silamɛ don wa min tɔgɔ di ma o bɛ ko silamɛ cɛnin ɲininkali t'o ta la o. Allahu akbar ala y'a kɛ mun kosɔn ala kira ka kɛ seere aleikum aw ma alikiyama don k'a b'a ye kira lase aw ma fi hada nin kuranɛ in kɔnɔ aw yɛrɛ bɛna taa kɛ suhada seerew ye maaw kan k'a fɔ kiraw ye kira lase u ma a nani fa ye yasa fa aqimu salata o de kosɔn aw ka seli jɔ a ka jaga di aw ka minɛni kɛ ni alahu taala ye ala tigitigi ale de y'aw dɛmɛbaga ye dɛmɛbaga nɛɛmana n'o ye ala ye wa ni'ma nasiru dɛmɛbaga nɛɛmana n'o ye alahu taala ye aw ye ala ma n'aw dɛmɛna ni'mal mawla wa ni'ma nasiru a fila a fila kelen bɛ lanfali kɔnɔ kelen ye min ne taara en 56 n taara tafsiri minɛ la n taara tafsiri minɛ la sunkalo makɔnɔ bɛna dɔ an ye tafsiri daminɛ an ka kan ka ban ka sunkalo makɔnɔ kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka na an ye tafsiri daminɛ ɛɛ tile fɔlɔ min n'an tilara dɔrɔn dɔ alimami dɔ bɔra yɔrɔ dɔ la ka na o nana an sɔrɔ yen a y'a sɔrɔ an ye tile fɔlɔ kalan kɛ ne taara so o tigi nana o nana dɔrɔn karamɔgɔ ye ci bila ka ne wele a ko karisa nana an ka tafsiri minɛ la a ko a dun hakili t'i ta bɔ a ka faamuya t'i ta bɔ hijibu fila fila kun an b'a b'o la ale ye an b'a kɛ hijibu kelen kelen ye hijibu kelen kelen ɛɛ an bɛ kalan kɛ ni sunkalo sera k'a sɔrɔ an bɛ yɔrɔ min n b'i bila i bɛna so i bɛna seli n'a ka mɔgɔw ye n'i ye tafsiri min minɛ i k'a daminɛ ni sunkalo banna n bɛ n'i fa ka sanga fo n bɛ i ka tafsiri tɔ dafa ala y'a k'an ye tafsiri daminɛ ko wa an b'a kalan marakakan de fana ma an ye tafsiri daminɛ marakakan na a b'a kun na nin ye ne a ye tile kelen min kalan kɛ o bilara i y'a faamuya bɔn a ye an ye hijibu kelen ta k'o kalan an ye kalan bila o don tile filanan an ye hijibu fila filanan kalan sunkalo makɔnɔ tɔ ye tile 3 ye ne nana jɔ yan wa'tasimu billah huwa mawlikum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir a ye duwawu di ne ma a ye jaabu di yan ko n kana n kana nafila seli n'an ka mɔgɔ o y'a sɔrɔ n bɛ seli ni mɔgɔw ye ni kuranɛ ye n kana nafila seli ni mɔgɔw ye nka n ye min kalan n bɛ a tafsiri daminɛ n'a tilara n'a nana a bɛna a tɔ dafa ala y'a kɛ ne nana an ye tafsiri nafila seli kɛ ka tafsiri daminɛ a don an kɔrɔkɛ ba bɛ yan n'o ye Sulemani Daramɛ ye a yɛrɛ y'a ka kuranɛ ta ka na n'a ye ka na sigi a den a den fɔlɔ ka kɔrɔ ni ye a den fɔlɔ ka kɔrɔ ni ye a kan kɔrɔkɛ don a nana a nana a nana a bɛ a bɛ sigi o sunkalo bɛɛ kɔnɔ an ma se ka tɛmɛ hijibu 8 kan an sufɛ an b'a kalan sufɛ de kan su ni su don dɔ la hijibu sumuni kelen don dɔ la sumuni fila kisa jumɛn fɛ tile kalan tɛ o an kun b'a kɛ sufɛ de n'i y'a kɛ sufɛ mɔgɔw sɛgɛnnen ka bɔ seli la o y'a sɔrɔ an bɛ seli ni kuran de fana ye sani k'an tila o b'a sɔrɔ o b'a kɛ sani ka taa dumuni kɛ ka n'i sigi ka na kalan daminɛ o b'a sɔrɔ 10 heures tɛmɛna an mana a daminɛ dɔrɔn ni 11 heures 11 heures demi sera an b'a bila an bɛ tɛmɛ sumuni 8 kan an ye hijibu 8 kan sunkalo bɛɛ kɔnɔ ala y'a kɛ sunkalo banna karamɔgɔ nana a nana karamɔgɔ cɛkɔrɔba sanga fo a A ko a bɛna ne ka tafsiri tɔ dafa. An b'o la kɔrɔ, n bɛnkɛ Fatoma kun bɛ yan, olu tun ye tafsirikɛlaw ye. N n'a fɔ a ye ko Laji, a denkɛ Laji Seba fa, k'o bɛna tafsiri minɛ. Seba fa, ne ni Seba fa ye tafsiri minɛ ɲɔgɔn bolo. A y'a sɔrɔ Dirisa ma se fɔlɔ, Dirisa ma minɛ, Dirisa Hayidara ale ma minɛ. Ɔhɔn, ee, ɔhɔn, ɔhɔn, Ba Tarawele ani Dirisa ani Bala Kale, olu mɔgɔ saba de y'a minɛ Madu Ture fɛ. I y'a faamuya? An ye a daminɛ. A ko ne ma ko i ta kɛra i kun ye sa o. A ko ɛɛ i ye min kalan marakakan na, i bɛn'o kalan bamanankan na. I ye min kalan marakakan na, i bɛna segin a kan bamanankan na. N y'a marakakan kɔrɔ dɔn, n b'a bamanankan kɔrɔ dɔn, n bɛ se ka tafsiri kɛ marakakan na. Ayiwa, anw kɛra a ka maa tafsirilen laban ye. An kɔrɔ a y'anw tafsiri dɔrɔn, an ma maa wɛrɛ tafsiri bilen. An bɔra yan ka taa sunkalomakɔnɔ kɔnɔ, seli furancɛ laban na, a sera selibakalo, a y'o kɛ farigan y'a minɛ, farigan nana juguya. Selibakalo tɛmɛna dɔrɔn, ne taara anw ne taara garankɛsiyana na ka t'o muso lajɛ jomo kɔrɔ. Ɔ, ne tora yen en 56, wari in bɔra 56, tama kura in bɔra k'an to yen. N y'a faamu, ma 56, 1956, an tora yen. N bɔra yen ka taa Wagadugu, ka bɔ yen ka taa Woyiguya. N bɛ Woyiguya dɔrɔn, télégramme y'an sɔrɔ yen. Ale banna, jamatigi banna tarata, ale banna alamisa. Awɔ, han, Allahu akbar. Ni ye mɔminu, ni ye mɔminu kofɔ sura ye, makiyatun, makan don. Wa hiya, sura in, mi'atun wa thamani aw tisu asharata aya, aya 118 walima 19 bɛ sura in kɔnɔ. Bisimilah. Ayiwa, an ka jija sa, an ka sumuni fila sɔrɔ nin na. Saraka taa sɛ kosɛbɛ, an tɛ se ka taa, an tɛ se ka sura sɔrɔ bilen, banna. An ka jija an ka sumuni fila kɔni sɔrɔ. Ayiwa, an ye kalan daminɛ n'Alahu taala tɔgɔ barikama ye, diɲɛ nɛɛma lɔbɔlen tigi ye Ala ye, lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don. Kad aflaha almuminuna, muminu kisira. A nana kadi ye, n'i ye kadi arabukan fɛn fɛn na, o ye i ta i ka danganiya sɔrɔ nin na k'o kɛra. A ko danganiya ɲɛma, muminu kisira. Muminu ye jɔnniw ye? Maa minnu tigitigi, maa minnu b'u majigin fi salatihim, u ka seliw kɔnɔ, u majigin Ala ye. Khushu ye façon fila ye, zahiriyun wa batiniyun, kɛnɛ kan ta ni sokɔnɔ ta. N'i bɛ seli la, n'i bɛ ka i bolo montre lajɛ, khushu t'i la. N'i bɛ seli la, i bɛ k'i ka montre lajɛ, khushu t'i la, Ala ɲɛ siranya t'i la, Ala ɲɛ siranya t'i la. N'i bɛ ka k'i kɔfilɛ, Ala ɲɛ siranya t'i la. Allahu akbar. Aa, o kɔni khushu gɛnna o yɔrɔ la. An ka taa. Ala ɲɛ siran muminu ye jɔnniw ye? Maa minnu tigitigi, maa minnu kɛra kɔdibaga ye ani lawe, ka ka bɔ batara dɔnkilidakaw ni batara dunfɔnkaw ni batarakaw ma. Muminu ye jɔnniw ye? Maa minnu jaati u kɛra baarakɛbaga ye li zakati, u ka nafolo jaga dili ye. Denmisɛn, a y'a lamɛn de. Denmisɛn caman bɛ, wari b'i bolo, a sera jaga ma, u t'a dɔn. Denmisɛnya tɛ jaga la. Hali ni fa y'i wolo bi, fa y'a kɔ don ka taa, a ye wari caman tɔ, u ye tiɲɛ d'i ma, i ye 10 miliyɔn sɔrɔ walima i ye 100 miliyɔn sɔrɔ, u bɛ ɲinan san dɔrɔn de bila i ye. San wɛrɛ jaga bɛ commencer ka bɔ a la, san wɛrɛ bɛ jaga minɛ a la. Ayiwa, muminu ye jɔnniw ye? Maa minnu tigitigi hafiduna, maa minnu kɛra tanganibaga ye u ka kulusijalaw n'u ka taafebolow la. Muso minnu b'u ka taafebolo taga n'u tɛ jɛnɛya kɛ, ani cɛ min b'u ka kulusijala taga n'u tɛ jɛnɛya kɛ, olu de ye muminu ye. Illa ala azwajihim, fo n'a kɛra ka da o furumusow kan walima ka da fɛn kan malakat aymanu, kinibolo ye jɔnmuso minnu mara, olu kɔni ghayru malumina, o ye jalakifɛn tane o la. O de kosɔn, mɔgɔ min n'i donna taa ɲinini kɛ, i furumuso ni taara muso tɛmɛnen ko komi i taara mani bɔ i yɛrɛ la n'i bolo ye. Kuma b'o de kan dɛ, jɛnɛya ko tɛ, o ye sariya kɔ kan fɛn ye, a kan t'o ma. Faman ibtaga wara zalika, nin ka bɛ muminu de ma, muminu tɛ jɛnɛya kɛ, hinɛ ye fini. Komi dɔw bɛ yen, n'u cɛgɔnaya bonnen don, k'u yɛrɛ bolo kɛ ka cɛya minɛ ka zaga ta a t'i yɛrɛ la tulonkɛ fo ka mani bɔ i la. Ni maa min y'o kɛ, fa o la, olu jamakulu, olu tigitigi, al-aaduna, olu de ye dansagobagaw ye. Muminu ye jɛniw ye, maa minnu raawuna, maa minnu kɛra tanganibaa ye u ka dannayaw ye an'u ka layidu ye. Muminu ye jɛniw ye, maa minnu kɛra tanganibaga ye u ka seliw kan, olu jamakulu, olu tigitigi, olu de ye alijinɛ tiɲɛbagaw ye. Alijinɛ maa minnu n'olu bɛ jɛnɛtuli firdawsi tiɲɛ ta tiɲɛ ye, olu tigitigi, u duminen don fiha jɛnɛtuli firdawsi kɔnɔ. Ala ma a dira n'aw ma. Ɔ, nin de ye muminu mankutu ye. I yɛrɛ k'a lajɛ, n'i bɛ ninnu na, i y'u dɔ ye. N'i tɛ ninnu na, o tuma i t'u dɔ ye fɔlɔ de. I yɛrɛ a lajɛ k'i yɛrɛ far'u kan. Walakad khalaqna l'insan, wallahi anw masa ye adamaden da ka bɔ fosi fosi fɛn na, kabini o bɔra bɔgɔ la. O tɛmɛnen kɔ, an nana adamaden denkɛ maniji ye k'o bila sabati yɔrɔ la, makini min maa bawuyalen bɛ. O tɛmɛnen kɔ, maniji, an nan'o da k'o kɛ jeliji ye. Anw masa nana jeliji in da k'o kɛ sogokuru ye. O sogokuru, an nan'o da idaman k'o kɛ kolokuru ye. Kolokuru, an nan'o fɛrɛ bɔ laman sogo la. O tɛmɛnen kɔ, an nana adamaden sindi halakan dali la, akara min ye dali wɛrɛ, n'o ye ni fiyɛli la. Wa tabarakallah, Ala ka hɛrɛ cayara, ale de ye dalibaaw bɛɛ lajɛlen na sɔn cɛɲi ye. O tɛmɛnen kɔ, i k'a dɔn, aw adamadenw, balo in bɛɛ bannen kɔ, lamayitun, a bɛna sa. O tɛmɛnen kɔ, aw alikiyama don, tubazun, aw bɛna aw kunu ka n'aw ɲininka. Wallahi anw masa ye siraba 7, an y'o da aw sanu, n'o ye sankolo 7 ye. Anw masa ma kɛ ghafilina, ɲinɛbaw ye ka bɔ danfɛn minnu b'a jukɔrɔ, an ɲinɛnen t'u kɔ fiyewu. I bɛ Ala dɔn ka fɔ Ala cogo ni danfɛn si cogo tɛ kelen ye min na. Han, maa yɛrɛ b'i ka du dilan, i denw bɛ yen, e den dɔw bɛ si fɛ, dɔw tɛ si fɛ. Ni dumuni kuma sera, denw i ni bɛɛ jɛlen bɛ dumuni na. Masa n'a sigira dumuni kunna, ni ba ma ɲinɛ den kɔ, fa bɛ ɲinɛ a kɔ, walima kɔrɔ bɛ ɲinɛ a kɔ. Dumuni bɛ kɛ ka den dalen to sunɔgɔ la, n'a o lafiya tuma min, o fana tun bɛ so la. Anw yɛrɛ hakili ma jigin o yɔrɔ la. I b'a dɔn ko maa si ni Ala tɛ kelen ye. Hakili bɛ bɛɛ la. Ni tumu min bɛ fara kɔnɔ, hakili b'o la ka dumuni ka taa sɔrɔ yen. Dumuni kɛ lɛri o lɛri bɛ yen, fɛn fɛn na i ka dumuni b'i sɔrɔ yen. Dɔw bɛ yen, olu b'a dun dɔrɔn, o tɛ fa abada. I b'u gɛn ka bɔ a la de. Kɔnɔ bɛ tile ngirimiri minɛ k'a dun sanfɛ. Ni su kɔrɔ, a bɛ don k'i dasa sani ka dugu jɛ. Nuguden b'o bɛ o yɛlɛma ka ban sujari min b'a kɔnɔ. La hawla wala quwwata. O tuma a kɔngɔtɔ bɛ bɔ sa, a ɲɛ mana da fɛn min kan, a b'i sogo o tuma. Allahu akbar, anw masa ye ji jigin o san nɔ. An ye ji jigin ni damajira ye, an ye ji in sigi bilardi, dugukolo kan. Anw masa, anw ye se masa ye ala zahabin talika bihi, ni ji ye ka taa ka bɔ dugukolo kan. Aa, n'a ko wa inna ala zahabin bihi laqadirun, lamin n'a y'o fɔ, aa, ni moridenw ye k'e ye fonctionnaire ye, i y'a bilen ka sigi u da la, aa, o bɛ nin ta i kama CV effacé. Ɛɛ, tiɲɛ, u bɛ taa f'i ye ko Tawudini, o ka jan ni Kidali ye. Allahu akbar, anw masa ye nakɔ foro sindi aw ye ni ji ye, min nakhilin, kabini tamaro la ani ɛrɛsɛnw na, yiriden damumabaw ye a ka nakɔ kɔnɔ, kasiratun, min ka ca. Aw bɛ dumuni kɛ min a ka nakɔ foro yiridenw na. An ye yiri sindi aw ye, takhruju, yiri min bɛ bɔ, min turi sina, turi sina kulu yɔrɔ. Yiri in bɛ fɔni bɛ dumuni ni tulu ye ani nanafɛn lilakilina, a dunbaw da kɔnɔ, n'o ye zeyituna ye. Zeyituna den n'a n'i y'a bila i da. Kɔgɔ b'a la, jaba b'a la, sunbala b'a la kosɛbɛ. I b'a bɛɛ damu sɔrɔ a la a duntɔ la. Bon, Ala y'a da, n'i b'ale dun dɔrɔn, farikolo, i farikolo kan fɛn minnu bɛ yen ni fangamafɛnw don, a bɛ fanga don olu ma. Awɔ, i yɛrɛ o ni hakili tɔ sɔn. Ayiwa, an ka taa. I k'a dɔn, wajuli bɛ aw adamadenw ye. Ni maa min y'i sigi ka sokɔnɔ baganw filɛ, anw masa b'a aw lamin min ma fɛn na, fɛn min b'o bagan in kɔnɔ, n'o ye nɔnɔ ye. Nɔnɔ a bɛ bɔ min bayini farisin wa dami, jeli ani furu, a b'o fila de ni ɲɔgɔn cɛ. A jɛlenba bɛ s'i ma. Ani maa min y'o ye, wajuli ye. Allahu akbar, nafa caman b'aw ye fiha, sokɔnɔ baganw na. Nafa minnu o ka ca, a si bɛ yen, denw bɛ yen. Aw bɛ dumuni kɛ minha, bagan ninnu sogo la. O b'aw doni aleha, bagan kɔrɔ ani kurun kɔrɔ. Wallahi, anw masa ye Nabilayi Nuhun ci ka taa a ka mɔgɔw ma. Nabilayi Nuhun ko: y'an ka mɔgɔw, aw ka Ala kelen bɛ bato. A ma wuli Ala la lakum, aw ye ghayruhu, min Alahu taala tana ye. Yala aw se ka siran Alahu taala ɲɛ wa? Nin kɛlen, jama kɔrɔtalen ko n'a bɛ mɔgɔw di ma, maa minnu kafiriyara kabini Nabilayi Nuhun ka maaw la, ko Nuhun ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa basharun, ko farikoloma don aw ɲɔgɔn dɔ. A b'a laɲini a k'i yɛrɛ fisamantiya alaykum, aw ma. N'a kun ye Ala diya k'a tɛ foyi ci, a ko na malika de jigin ka na an ma. Ma samina, anw ma mɛnni kɛ ni Nuhun ka Ala kelebanciya weleli ye an faw tɛmɛnenw na, lawalina, min ye fa fɔlɔ tɛmɛnenw ye. N'u ma kɛ dɔwɛrɛ ye ko cɛ don, bihi jinnatun, fa de b'a la. Aw ka makɔrɔni kɛ bihi n'a ye san'a ka sa ka taa tumani ci ma, n'o y'a sa wagati ye. Nabila Nuhun yɛrɛ ko: ya ma, e ka ne dɛmɛ n ka maaw kan, bima kazabun, u ye nkalontigɛli min kɛ. Nin kɛra, an masa ye wahayi kɛ ka taa Nuhu ma. An ko an bɛ ka dilali kɛ, e ka kurun dilan n'an ka ɲɛnayili, n'an ka tanga ye ani n'an ka yamarukan ye. Tumana min na ja amuru na, n'anw masa ka yamaru k'a nana n'i ka maaw halakili ye, ni gabugu kɔnɔna cira ni ji ye, e ka donni kɛ fiha, kurun kɔnɔ, kabini dɔnniya fɛn fila kelen kelen bɛɛ lajɛlen na, fila fila don a bɛ cɛ, cɛ ni muso, cɛ ni muso ta, i k'o o don i kun ani i ka sokɔnɔmɔgɔw. F'a mana kɛ maa min sabaqal qawlu, kuma lasaba kumakan fɔ ɲɔgɔn ɲɛna maa min kan, minnu kabini i ka sokɔnɔmɔgɔw la. Wala tukhatibni, n bɛ jagasiri de, i kana n kuma ɲɔgɔnya maaw halakili toli la, maa minnu yɛrɛ kun tun ye ni kafiriya ye. I ka dɔn, olu mugrakun, o bɛna to baaru tufana kɔnɔ. Tuma min ne ye damakɛɲɛ na, e nun tigitigi ani maa min, maa minnu faral'i kan alal fulki, n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ kurun kɔrɔ, e k'a fɔ: alihamudu, tanu, tanu bɛ Ala ye, masa min najana, masa min y'anw kisi aw mɔgɔw tɔɔrɔ ma, zalimina, maa minnu kɛra yɛrɛkun tɔɲɔnibagaw ye. Ya, e k'a fɔ: ya ma, e ka ne jigin munzalan, jigin yɔrɔ la min ye jigiyɔrɔ barikama ye. E Ala tigitigi, khayrul munzilina, de jiginbagaw bɛɛ lajɛlen na sɔn hɛrɛma ye. I ka dɔn, kabako caman bɛ Nabilayi Nuhu ni kurun ka kubariya la. Wa i ka dɔn ko bɛɛ lajɛlen na sababu ko na anw masa de kɛra lamumutalina, Nuhu ka maaw jarabibaga ye. O tɛmɛnen kɔ, an nana jamakulu sindi Nuhu ka maaw halakilen kɔ, min ye jamakulu wɛrɛw ye. Fa arsalna rasula, an ye ciden ci olu cɛrɔ. Ciden bɔr'u la, ciden ye Hudu ye. An k'u ma: aw ka Ala kelen bɛ bato. Ma min ilahin, ma wuli Ala la aw ye ni Alahu taala tana ye. Yala a tɛ se ka siran Alahu taala ɲɛ ka Ala kelebanciya dɔn wa? Jama kɔrɔtalen ko kabini Nabilayi Lutu ka, Hudu ka mɔgɔw la, jama kɔrɔtalen minnu kafiriyara, n'u ye nkalontigɛli kɛ ni lahara bɛnɲɔgɔnya ye, olu ko: an ye anw masa ye maa minnu daamu ɲɛnamaya kɔnɔ a duniya min kun ala ka surun. O ko Hudu ma kɛ dɔwɛrɛ ye ko farikoloma don, misilukum, min y'aw ɲɔgɔn ye. A bɛ dumuni kɛ ɲɔ la, aw bɛ ka dumuni kɛ. minnu ɲɔ min na a b'i min ji la aw bɛ ka min minnu ji min na walayi n'aw sɔnna ka tugu basara ninnu farikoloma kɔ min ye aw ɲɔgɔn ye i k'a dɔn aw o tumana la aw de bɛna kɛ maa ta tiɲɛnenw ye ayi ayi dugu yɛrɛ hudu bɛ babagali da kan d'aw ma k'a fɔ aw tuma min n'aw sara n'aw kɛra buguriw ye ani kulukurun ye k'a fɔ aw mukhrajuna aw bɛna bɔ yɔrɔ janya bɛ o ye yɔrɔ janya bɛ lima fɛn ye tuaduna bɛ ka fɛn min layidu t'aw ye in hiya ni ɲɛnamaya ma kɛ dɔwɛrɛ ye ko n'a kɛra an ka ɲɛnamaya ye min kuntaala ka surun faw bɛ sa denw bɛ ɲɛnamaya anw ma kɛ bimabusina kununfɛnw ye hudu ma kɛ dɔwɛrɛ ye ko cɛ don iftara kadiban a ye nkalon de tigɛ alalayi ka da alahu taala la anw dun ma kɛ n'an bɛ limaniya lahu hudu bolo nabila hudu ko ya ma e ka ne dɛmɛ bima kazabuni ni ye nkalontigɛli kɛ ni fɛn min ye alahu taala k'a ma ka bɔ tumanin ncinin ma i ka maaw bɛna laban nadimina u bɛna nimisa o kafiriya kan seyidina jibirilu ka pɛrɛnkan y'u minɛ ni tiɲɛ ye u bɛɛ sara anw masa y'olu kɛ o jiwoyo ka ɲama ye jiwoyo kunna ɲama y'u ko ye ka bɔ dan yɔrɔ jan bɛɛ maaw ye lilqawmi maaw ye azalimina maa minnu kɛra yɛrɛ kun tɔɲɔnibagaw ye o tɛmɛnen kɔ anw nana jamakuluw sindi ninnu tɛmɛnen kɔ min ye jamakulu wɛrɛw ye a nana kɛ sa ma tasbiqu min ummatin mantɔn kelen tɛ kɔɲɔgɔnyali kɛ i ka tijali la mantɔn tɛ y'a ka i ka tijali tɛmɛnen kɔfɛ o tɛmɛnen kɔ an nana an ka kiraw ci tatara kiraw bɛ ka ɲɔgɔn nɔminɛ tuma o tuma ummatan rasuluha ni mantɔn min ka kira nana a ma o b'o nkalontigiya atba'na anw fana y'u nɔ don dɔ an ye dɔ ye ka dɔ nɔ don n'an ye faga ka bɔ yen an bɛ dɔ fɔ i kɔrɔ ni min nana n'o fana y'a kɛ an b'o bali ye ka bɔ yen anw masa ye fɔlɔ kafiriw kɛ desa maaw ka sɔrɔ baro sɔrɔ zirindakaw ye yɔrɔ janya bɛɛ maaw ye maa minnu tɛ limaniya o tɛmɛnen kɔ anw nana nabilayi musa ci a n'a balimakɛ haruna min ye haruna ye an y'u ci n'an ka kabakow ye an y'u ci ni dalilu ye dalilu minnu bangenen bɛ ka taa firawuna ma a n'a ka jamakɔrɔ talen firawuna y'u yɛrɛ kuncɛ bonya firawuna kɛra maaw ye alina maa minnu kɛra yɛrɛkɔrɔtabaga ye dugukolo kan firawuna ko yala anw ka limaniya farikoloma fila ye min y'an ɲɔgɔn ye o fila ka maaw a dun n'olu kɛra batokɛbaw ye anw na firawuna ye nabilayi musa ni haruna nkalontigiya firawuna kɛra minal muhalakina halakilibagaw dɔ ye walayi anw masa ye musa sɔn tawureta kitabu la mɔgɔ sɔn bani israɛlakaw u na se ka kalansira sɔrɔ n'a ye mariyama denkɛ isa an y'o kɛ a n'a ba mariyama a ye taa ni kabako ye wa awaynahuma anw y'u fila kafo ila rubuwatin ka taa sindingun kan min ye sabati yɔrɔ dunge ye o ma'ini ani jisira boli yɔrɔ dungo ye ya aw kiraw aw ka dumuni kɛ kabini halalaw la aw ka baara kɛ salihan baara ɲumanw na ni alahu taala alimu ne dɔnni masa ye ni fɛn ye ta'maluna aw kira bɛ fɛn min baara aw k'a dɔn k'a fɔ ni silamɛya sira min filɛ nin de y'aw ka diinɛ ye diinɛ don wahidatan min ye diinɛ kelen ye ni alahu taala ne de y'aw kiraw bɛɛ lajɛlen ma ye fatakuna ye siran ni alahu taala ɲɛ kiraw y'u ka koɲɛ tigɛ tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ zuburan k'a kɛ jamakulu jamakulu ye jamakulu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛɛ nisɔndiyalen bɛ ni kitabuni ye kitabu min bɛ yɔrɔ ya muhamadu man kafiriw ye k'u to yen u to yen u ka nalomaya kɔnɔ wala de tuma ncinin ma yala u b'a bisigiya wa n'u bɛ don k'a fɔ fɛn min n'an bɛ k'u ji di n'o ye kabini nafolo la ani denkɛw la a b'u ɲinɛ k'a bɛ ka goniyali de kɛ wa ka t'u ma fil khayrati hɛrɛ kow kɛli la o kuma bila la yashuruna u t'a dɔn ko nɛgɛni d'u ye sadakallahu mawlana al-azim alim la ilaha illallah wastajib lana لا إله إلا الله تخرج روحنا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما محمد إلا رسول ما كان محمد أبا وآمنوا بما نزل على محمد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين إجادوا ما منهم olu tigitigi mushfiquna maa minnu kɛra siranyabaga ye min khashiyati rabbihim min ka bɔ kabini u ma ka siranya la ani maa minnu olu tigitigi yuminuna u kɛra limaniyalibaga ye bi ayati rabbihim n'u ma kɛ kabakow ye ani maa minnu olu tigitigi maa minnu tɛ filankafoya kɛ bi rabbihim n'u ma ye ani maa minnu yutuna ma u bɛ fɛn di maaw ma ataw u mana fɛn min di kabini sara ni saraka ni baara ɲuman na o mana k'a di la tuma sɔrɔ u dusukun wajilatun o sirannen bɛ yala a bɛna minɛ u bolo a tɛ minɛ u bolo wa k'a fɔ olu rajiuna k'olu ye seginbaaw ye ila rabbihim ka t'u ma ma olu jamakulu yusari'una olu de bɛ ka goniyali kɛ fil khairati hɛrɛ kow la olu sabiquna olu bɛ ka cɛw kɔn laha baara ɲumanw na ala m'an faral'u kan anw masa tɛ ni si wajibiya illa wusiha fo n'a se kɛra i seko damajira ye n'i ma se ka seli jɔlen i bɛ seli k'i sigi n'i ma se ka sun i bɛ dumuni kɛ i bɛ i bɛ fidiya bɔ i b'o min bɔ ala ko k'a o b'ale bɔ waladayina kitabun kitabu ma anw masa yɔrɔ kitabu min bɛ kuma bil haqqi ni tiɲɛ ye adamaden mana fɛn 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 baara bɛɛ sɛbɛnnen b'a kɔnɔ lawhil mahfuz wala ye niw o tɛ niw tɔɲɔ den ni min ye baara ɲuman kɛ ala t'i tɔɲɔ o kuma bila kafiriw dusukun fi ghamratin o bɛ jahiliya rɔ kabini ni kuranɛ in na amalun baara caman bɛ kafiriw bolo min duni zalika n'o ma kɛ minnu ka baara ye kafiriw yɛrɛ amiluna u ye baara kɛ baga ye laha u ka baara jugu la ala bɛn'u lasaba kan hal iza tuma na min mutrafihim n'anw masa nan'u maa nɛɛmalenw minɛ ni lazaba ye i y'olu sɔrɔ yajaruna u bɛ k'i damakasi malikaw b'a fɔ ma kana damakasi aliyawma bi don in na i k'a dɔn aw la tunsaruna maa se ka aw dɛmɛ minna ka bɔ anw bolo bi ayati bati ne masa kabakow kun kɛra o kun b'olu kalan aleykum aw kafiriw ma diɲɛ rɔ aw kun kɛra tankisuna a b'a a b'a a kɔtɔrɔma bɔ a tɛ dodoliw kan hala k'aw n'a kɛra yɛrɛ yɛrɛkuncɛ bonyabaga ye ni alikaba ye a kɛra su siɲɛnabaga ye a b'a tigɛ kuranɛ la yala kafiriw ma se k'i miiri kuranɛ kɔrɔ la de wa am walima ja'ahum ma fɛn de nan'u ma lam yati fɛn min ɲɔgɔn ma deli ka na u faw ma lawalina min ye fa fɔlɔw ye walima lam ya'rifu rasulahu yala kira min cir'u ma m'a dɔn de wa ka t'u ma fahum olu munkiruna olu kɛ nangarilibaga ye kira in na o kuma bila wala o b'a fɔ de bi jinnatun ko fa bɛ kira la i bɛ i sigi nin kɔfɛ i sigi ale kɔfɛ kana i tiri kɔnɔ ɔ ayiwa am wala u b'a fɔ yakuluna u b'a u bɛna fɔ bihi jinnatun ko fa de bɛ ala kira la o kuma bila ala kira nan'u ma de bil haqqi ni tiɲɛ ye olu fa kafiri sɔ caman bɛ yen o kɛra nangarilibaga ye tiɲɛ la n'o ye la ilaha illallah ye walaw taba al haqu a mana kɛ ni tiɲɛ kun sɔnna ka nɔminɛni kɛ n'o ye kuranɛ ye kafiriw ni dungo la walayi ne kuranɛ kun ko kafiriw ye tiɲɛ fɔ sankolo kunna tiɲɛ ni kuranɛ kun ko kafiriw ye tiɲɛ fɔ ko den ni muso bɛ ala fɛ dugukolo kunna tiɲɛ maaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ tiɲɛ maa min bɛ sankolo ni dugukolo la o kuma bila Anw masa ninnu ma bizikirihim, n'u yɛrɛ ka kɔrɔta de ye. Olu o kɛra kɔdimaga ye an zikirihim, ka b'u yɛrɛ ka bonya ma. O kuma bila, yala i bɛ kafiriw deli harijan sara de la, n'i b'o dun, n'u b'o d'i ma wa? I ma ka sara, Ala bɛ baraji min d'i ma, o de ka fisa ko Ala khayru rasiqina, ale de ye garijɛgɛbaw bɛɛ lajɛlen na sɔn yɛrɛ ma. Ala ma n'aw garijɛgɛra, i k'a dɔn e ya Muhamadu latad'uhum de ka kafiriw wele ka taa sira tigɛ ma mustaqimi, min ye sira batilennen ye. Maa minnu tɛ limaniya ni lahara don ye, lanakibuna, olu kɛra jɛn. Anw masakɛ magankaw minɛ ni kungo ye, n'o ye lasaba ye. Famastakanu, o b'a to k'u ka majigin lirabbihim, o ma ye o min dama kasi ka taa Alahu taala ma. O tor'o yaada kɔnɔ fo o tuma min baba n'a nana bonda dayɛlɛ olu ma daa min kɛ gɛlɛn, n'o ye Badiri don ye. I ye makan kafiriw sɔrɔ mubilisuna, o kɛra jigilatigɛbaga ye o don kɔnɔ. Ala, ale de ye masa ye. Asa samu, ale de ye tulolamɛnni da lakum aw ye, ale de ye ɲɛnɛ yeli sindi aw ye, ale de ye dusukun sindi aw ye. Qalilan ma, nka fɛn ka dɔgɔ kosɛbɛ, tashkuruna, n'a bɛ nɛma barika da Alahu taala ye. Ala, ale de ye masa ye. Ala de y'aw da dugukolo kan, o b'aw gɛngɛ ka taa Alahu taala de ma. Ala, ale de ye masa ye. Ale de bɛ maa ɲɛnamaya ni fiyɛli y'i la, a bɛ mɔgɔ faga ni fosili ye ka bɔ i la. Si ka fɔnkɔɲɔgɔnya ye Ala de ta ye, tile ka fɔnkɔɲɔgɔnya ye Ala de ta ye, dɔ finnen bɛ dɔ jɛlen, o bɛɛ Ala de y'a bɛɛ lajɛlen kɛ. Ne bɛ ka kuma aw minnu fɛ, yala se ka hakili sɔrɔ ka Ala dɔn wa? O kuma bila, makankaw ko u ye fɛn ɲɔgɔnna de fɔ qala lawwaluna, fɔlɔ fɔlɔ kafiriw ye min fɔ, makan kafiriw ye ɲɔgɔn de fɔ. Fɔlɔ kafiriw ko yala tɛ tuma min na anw sara, n'an kɛra buguriw ye ani kolokurun ye, ayi na yala anw de don lamabɔsɔn, anw ye kununfɛn ye? Na laqad wa'idna hadha, u ye nin layidu d'anw ma n'anu anw tigitigi a n'an faw fɔlɔ, u ye nin layidu d'anw ma ka kɔ bi ɲɛ ka fɔ alikama kunni ko in ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa asatiru lawwalina, fo fɔlɔ mɔgɔ tɛmɛnenw bɛ sɔrɔ ziiri da kan don. Ya Muhamadu, a f'u ye, dugukolo ye jɛni ta ye ani mɔgɔ ye jɛni ta ye. Maa min bɛ dugukolo kan, n'aw kɛra n'a bɛ dugukolo marabaga n'a dabaga dɔn, ni nin fɔra kafiri bɛɛ lajɛlen bɛna f'i ye lillahi, ko Alahu taala de ta don. Ya Muhamadu, a f'u ye, yala aw tɛ se ka wajibi ni masa min sera ka adamaden dali sindi, o bɛ se k'i salen kunu? Ya Muhamadu, a f'u ye ko jɛni don n'o ye sankolo 7 ma ye, min ye 7 ye, larusi ma ye jɛni ye, alazim min ye larusiba ye. Wajibi don, kafiri bɛ bɛɛ bɛna f'i ye ko Alahu taala de ta don. Ya Muhamadu, a f'u ye, afala tattaquna, yɛrɛ aw tɛ se ka siran wa Alahu taala ɲɛ wa? Ya Muhamadu, a f'u ye, man jɛn don kulli shay'in, ni fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen mara kelen b'i bolo, a tigilama ale de bɛ maa kisi, maa tɛ tanga kɛ ale ma. N'aw kɛra ta'lamuna, n'aw b'o dɔn, n'i y'u ɲininka nin na, wajibi don, kafiri bɛɛ bɛna f'i ye ko nin bɛɛ ye Alahu taala de ta ye. Ya Muhamadu, a f'u ye, cogo jumɛn don tusaruna, n'u bɛ se k'aw yɛlɛma k'aw janfa ka bɔ Ala bato ma nin bɛɛ kɔfɛ? O kuma bila, kana sama dɛ. Atayinahu, anw masa ninnu ma ni tiɲɛ ye, i k'a dɔn olu lakazibun, olu kɛra nkalontigɛbaw ye. Wallahi, Alahu taala ma den kelen minɛ, a ma kɛ. O ma kana min ilahi, Ala kelen ma kɛ maahu ka fara Ala kan. Wallahi, ni Ala wɛrɛ kun faralen bɛ Ala kan, Ala kelen kelen bɛ kunna ta a bɛ ma ni danfɛn ye, i ye danfɛn min da ba dun, n'o kɛra Ala dɔ kun na se dɔ la, saniya bɛ Alahu taala ye ka bɔ fɛn ma yasifuna, kafiru ba mankutu ni min ye. Ala de ye ko dogolen dɔnbaga ye, ko bangalen dɔnbaga don. Ala se kɔrɔtara amma, ka bɔ fɛn ma kafiru bɛ fɛn filankafɛnya min kɛ Alahu taala ma. Ya Muhamadu, k'a fɔ ya ma ma turiya ni a ma i ka ne yɛrɛ ni ɲɔgɔnya lasaba la. U bɛ ka laza min bagabagalikan ta kafiri min an k'a kɛ ɲɛna ya ma e kana ne kɛ fil qawmi maaw cɛrɔ azalimina maa minnu kɛra yɛrɛ kun tɔɲɔnibaga ye anw laqadirun anw ye se masa ye ni ma an kɛ Muhamadu yira ɲɔgɔnya ma fɛn na na ye don an bɛ ka kafiriw bagabagali min ye ne b'a ɲini i fɛ idfa sayyi'ata e ka juguman ɲani billati ni lahala ye lahala min ahsanu min cɛ ka ɲi ka tɛmɛ juguman kan anw tigitigi anw de ye dɔnni masa ye ni fɛn ye kafiriw bɛ ala mankutu ni min ye ya Muhamadu a fɔ ya ma ne bɛ tanga ɲini kɛ ni e ye shayatin ka bɔ shaytanaw ka hakili wasu wasu kow ma ala ne bɛ tanga ɲini kɛ ni ye Alahu taala ye ya ma an yahduruni shaytanaw kana se ka hadari ne la hal mana min jaa al-mawtu ni saya nana ahadahum muso kelen ma a tigi y'i to k'a sigiyɔrɔ ye alijinɛ kɔnɔ a y'i to k'a sigiyɔrɔ ye jahanama kɔnɔ qala o yɔrɔ bɛɛ kafirikɛ in b'a fɔ ya ma ne b'a ɲini e fɛ aw ka ne lasegin a dɔrɔn ne amalu n na se ka baara kɛ salihan baara ɲuman na fɔ ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadu rasulullah fɛn na tarakitu n ye min to kabini n si tɔ la ala k'a ye Allahu akbar kalla seginni ko kuma y'o kuma bila rabbi arji'uni kumakan ye o ye kumakan ye ala huwa kafirikɛ qailuha ale y'o fɔbaga dɔrɔn de ye a b'a fɔ fayida t'a la rabbi arji'uni a ye n segin balankolon de b'i daw ye i tɛ segin ka na diɲɛ rɔ bilen wa barizakun a y'a sɔrɔ sinsan baramini na o kɔfɛ fo ka taa se alikiyama don ma i tɛ kunun tun maa maa n'i donna sigara la sani k'i n'i bɛna don sigara la dɔrɔn o bɛ na ni sinsan ye ka bana minɛ sinsan filɛ i kɔfɛ ka bɔ yan ka taa sankolo la a giriya b'o bɔ masa min sigilen min kɛrɛfɛ o ɲɛ t'o la e min donna sigara kɔnɔ e dɔrɔn de ɲɛ b'a la bon o sinsanni min filɛ kabako yɛrɛ o sinsanni min filɛ o de bɛ waliyu ani maa min tɛ waliyu ye o de b'o ni ɲɔgɔn cɛ sinsanni in tɛ don waliyu ɲɛma adamaden bɛ cogo cogo a ɲɛ b'i la e min tɛ waliyu ye hali n'i tɛ kuru ta ka fɛn bila a kɔnɔ k'i ɲininka ko mun b'a kɔnɔ i t'a dɔn. Ni donna sigara dɔrɔn a banna e ɲɛ bɛ lahara de la laharaw la sa i ɲɛ bɛ alijinɛ la n'a sɔrɔ i tun kɛra mumuni ye i bɛna don yan nka sa i ma se mumuni i bɛna don jahanama in de kɔnɔ o tuma i bɛ tigɛ k'i fili i bɛ tigɛ k'i fili mɔgɔw b'a fɔ ko u bɛ dugawu kɛ ko bana duguyara ko sigira gɛlɛyara kojugu Allahu akbar tuma na min n'u nana fiyɛli kɛ buru la n'o ye buru fiyɛ fɔlɔ ye i tɛ danbe sɔrɔ bayinahum kafiriw ni ɲɔgɔn cɛ yawmaidin o don na dɛ ne de ye karisa den ye ne ye damɔzɔn den ye Allah buru fiyɛra dɔrɔn danbe banna i t'a fɛ k'i mɔkɛ y'i ɲɛ la Allahu akbar kafiriw yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ɲininka danbe ko la ye faman o de kosɔn mɔgɔ min ni maa minnu ka sumanifɛn giriyara ni ɲuman cayara ni juguman ye olu jamakulu olu tigɛ tigɛ alimufilihun olu de maa kisilenw ye ala k'an far'u kan mɔgɔ min ni maa min ka juguman n'o ca n'i ka miju giri fiɲɛyara ni juguman ye maana juguman cayara ni ɲuman ye olu jamakulu olu de ye maaw ye khasiru anfusahum maa minnu yɛrɛ kun bɔnɛ khalidun olu kɛra duumibaga ye jahanama kɔnɔ naaru tasuma bɛ jenini kɛ u ɲɛdaw la olu kalihun u ɲin wuranen bɛ jahanama kɔnɔ komi ni ni ba kunkolo tobira k'a mɔ dawolo bɛ bɔ ɲin da la cogo min kafiri bɛ kɛ ten kunkolo bɛ komi kunkolo bɛ kɛ lɛ kunkolo de ye aa yɛrɛ b'a dɔn o filɛ cogo cɛ ka jugu sa lɛ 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 kunkolo tobilen k'o bɔ e jahanama tasuma bɛ ka tila ka ɲinw cɛri ka fara a ɲin a gɛlɛba in bɔlen kan la hawla wala quwwata illa billah alam takun ayati. N'o kɛra, mɛlɛkɛw b'a fɔ ma yala ne masa ka ayaw ma kɛ n'u tun b'o kalan alaykum aw kafiriw kan, aw kun kɛra a bɛ nkalontigɛli kɛ biha ni ne ka ayaw ye. N'o kɛra, kafiriw b'a fɔ Ala ma yɔrɔ la: ya anw ma ghalabati shiqwatuna, anw ka kunangoya de yagalabula anw kan, anw kɛra qawman maaw ye dallina, maa minnu fililen bɛ. Ya anw ma, e ka anw labɔ minha, jahanama kɔnɔ. N'anw sɔnna ka segin ka taa baara kɛli ma min tɛ e ka yamarukan ye, i k'a dɔn anw o tuma zalimuna, anw ne kɛ yɛrɛ kuntɔɲɔnibagaw ye. Ala b'a f'u ma jahanama maliki nɛnkun kan: a y'a yɔrɔ janya fiha, jahanama kɔnɔ. Ni kafiri farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ: Ala, an b'a ɲini de k'an segin, an ko jahanama k'an segin a ma diɲɛ, n'an sɔnna ka baara wɛrɛ kɛ min tɛ bato ye, o tuma an yɛrɛ bɛ kɛ tigɛ sɛgɛn min ka di i b'o k'an na. N'o kɛra, n'u y'o fɔ ko bɔn, k'an ye ci bila ka taa, k'an bɛ ka ci jaabi ma kɔnɔ, ci bilara ka taa, u bɛ san 2000 de kɛ ka sɔrɔ jaabi ma na fɔlɔ. Allahu akbar. Aw kana kuma ne fɛ. Innahu, i k'a dɔn ko ɲɛ jamakulu kun kɛra min ibadi, kabini ne masaw taala ka jɔn muhajirinaw la, olu tun b'a fɔ: ya anw ma, amanna, anw limaniyara n'i ye, e ka yafa lana anw ma, e kun ka hinɛ, e ka hinɛ anw na, e Ala tigitigi, khairu rahimin, e de ye hinɛbagaw la sɔn hɛrɛ hinɛbaga ye. Olu muhajirinaw tun bɛ k'o fɔ, sahaba fantanw tun b'o fɔ, b'a fɔ: rabbana ighfir lana, rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairu rahimin. Kafiru b'o mɛn, ni kafiru y'o mɛn, fatakatumu, aw ye o muminu ninnu minɛ sukhriyan, k'olu kɛ tugorokow ye. Ɔ tugoroko yɛlɛ, maa min bɛ yɛlɛ yɛlɛ yɛlɛko yɛlɛko baara kɛ, tiyatiriden, o de ye tiyatiri de ye, sukhriya ye. A ye olu minɛ k'olu kɛ tugorokow ye, fo olu taara aw laɲinɛ zikiri ni Ala tɔgɔ fɔli kɔ. Ɔhɔn, ɛ cɛ cɛ, ka kɔlɔsi b'a kana tuma bɛɛ, kɔlɔsi b'a bolo tuma bɛɛ, han, a bɛ manamanakan kan k'a fɔ, e b'o fɔ lɛri ma, o y'i kisi waati ye, nka sa e t'o dɔn. Sɛtanɛ nana i bila nin de la, o ye ka Ala wele ye sa. A ko o de y'a to a y'a fɔ an ye, a ko: wala takunu kallazina nasullaha, silamɛw kana kɛ mɔgɔ cogo maa minnu ɲinɛna Ala kɔ, fa ansahum anfusahum, Ala y'u ɲinɛ u yɛrɛ kɔ. Ni ɲinɛna Ala kɔ dɔrɔn, Ala b'i ɲinɛ i yɛrɛ kɔ. Allahu akbar. Wa kuntu, aw kun kɛra a bɛ yɛlɛbɔnna kɛ minnu sahaba ninnu na, ni Ala jazaytum, ne ye sahaba ninnu sara aliyawma, bi don in na, nɛɛma dumuni na, bima sabaru, sabali min kɛra, innahum, annahu, ka fɔ olu tigi alfaizuna, olu de ye niyɔrɔba sɔrɔbagaw ye. Kana tɛmɛ dɛ. Ko inni jazaytum al-yawma, a ye mun fɔ ka d'a kan? Bima sabaru. Aw ko sa, Ala k'a ka hɛrɛ d'aw ma, a sabalilen tɛ, a mago tɛ maa la, Ala b'a ka hɛrɛ d'aw ma cogo di? I bɛ sabali de. N'i sabalila, i bɛ hɛrɛ sɔrɔ. Walahi, muso, n'i sabalila, i bɛ hɛrɛ sɔrɔ. Ala bɛ den d'i ma, den min bɛ s'i kɔrɔ. N'a ma den d'i ma, waliden dɔ kɛra ka karaba ka d'i ma, i tɛ o b'i bolo bɔ baara la. O de kosɔn ko n'i ye misirimaa fila ye, kelen ye muso ye, kelen ye cɛ ye, k'i ka cɛ sɔn ka na muso sɔn, n'i kɛra muso sɔn. A ko bari muso in, a fa n'a ba y'a bila furu min na, n'a kun sabali dɔ kɔnɔ, a kun tɛ bɔ ka gɛlɛya gɛrɛbuya kɛ abada abada. N'a kun sabali la, a tɛ bɔ ka gɛrɛbuya kɛ. I jija wali taw la, Ala b'a a jija i taw la. Allahu akbar. Ala nin kɛlen, Ala b'a fɔ kafiru ma jama maliki nɛnkun kan: jeli jeli don labisitum, n'aw y'o o sigi, fil ardi, dugukolo kan ni kaburu kɔnɔ, a ye san jeli kɛ kaburu kɔnɔ ani dugukolo kan? Kafiri dɔw b'a, kafiriw b'a fɔ: labisina yawman, an ye tile kelen dɔrɔn de kɛ diɲɛ rɔ, walima tile dɔ, tile de yɛrɛ ma dafa. N'i ye san 10 000 sɔrɔ ɛ si ye, i k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ la, n'u y'i n'i sara, n'u y'i tun jahanama kɔnɔ, seconde kelen k'i labɔ k'i ɲininka ko yali ye hɛrɛ ye ɲini, i b'o kabini Ala ye dɛmɛ y'i ɲɛ la. Allahu akbar. Fas'alil adina malika minnu bɛ maaw ka baara jate o nɔfɛ e k'olu ɲininka. Ala b'a f'u ma basiyana maliki nɛkun kan. Aw ma foyi kɛ diɲɛ kɔnɔ illa qalilan f'a mana kɛ tumanin cɛnin ye. I k'a dɔn aw law annakum tuma min a mana kɛ aw kuntum n'aw kun kɛra a ye wagati min kɛ a bɛna wagati min kɛ janya la n'a b'o dɔn aw b'a dɔn ko diɲɛ ta ye nciniya kɔrɔ yala aw adamadenw y'a bisigiya wa annama khalaqnakum annama anw masa ye aw da ɲɛnajɛ dɔrɔn de kosɔn an ka tulonkɛyɔrɔ la réunion bɛ yen an bɛ taa tulonkɛyɔrɔ la a hakili la k'a dar'o de kosɔn wa a b'aw ɲɛna ko aw la tarji'u la turja'una o t'aw lasegin ilayna ka n'anw ma yɛlɛw de b'aw kɔnɔ wa ala se kɔrɔtalen bɛ ka bɔ ɲɛnajɛ ma ala de ye masakɛ ye masakɛ min ka masaya ye tiɲɛ ye maa wɛrɛ tɛ illa huwa f'a mana kɛ masaya min ye ale de ye larusima ye alikarimi larusi min n'o ka bon mɔgɔ min ilahan n'i ye ala wɛrɛ wele ka fara ala kan min ye ala wɛrɛ ye ka sɔrɔ dalilu t'i bolo a tigilama bolo bihi n'o ala wɛrɛ in weleli ye innama o tigilama ka sara kɔlɔsili o bɛ ala yɔrɔ ye i k'a dɔn ala la yuflihul kafir innahu i k'a dɔn koɲɛ la yuflihul kafiruna bɛ kelen kɔni jɛ i ma kafiru tɛ kisi dɛ i k'o kɔni miiri tuma bɛɛ kafiri kɔni tɛ kisi abada ya muhamadu a fɔ ya ma e ka yafa warhamu i ka hinɛ muminu na e ala tigitigi e de hinɛbagaw la sɔn hinɛbaga ye sɔn hɛrɛma ye ala ye nin de fɔ ala kira ye sanga ni wagati bɛɛ a k'a deli ale ala fɛ a ka yafa muminu ma a ka hinɛ muminu na kabini ala kira y'a yɛrɛ dɔn don min a bɛ ka yafa ɲini a ka mantonw ye wa a b'o la minnu tɛmɛna sani ka taa s'u saya ma u ye baara minnu k'u yɛrɛ la a ye yafa ɲini u ye e min bɛ yen bi i bɛ baara o baara kan k'a kɛ i jija seli ka caya n'a ma caya i k'i jagoya a ka jɛya n'a jɛyara i bɛ baara jugu tɔ minnu kɛ kɛrɛfɛ maa kɔniya hasidiya han dabalijugu kɛ han ka taa maa ɲɛɲini i b'olu min kan n'i b'o kɛ i jija kɔni min bɛ min gɛlɛya i ma fɛn fila kana sɔrɔ a la ala kira nɛni kana sɔrɔ a la i fa n'i ba nɛni kana sɔrɔ a la n'olu ma sɔrɔ a la i bɛ fɛn fɛn tɔ kɛ tɔ dɔ kɛ sa n'i bɛ seli ni nɛn kɛra ala kira la dɔrɔn ɲuman min bɛ a bɛ a b'o siɲɛ ko ka yafa k'i ma juguman minnu bɛ a b'a ɲini ala fɛ a ko k'olu baara ka bɔ yen n'ale y'i bolo k'a ka sɔrɔ a baara o y'a baaralen ye aa masa kira nɛni kana sɔrɔ a la i fa n'i ba ta kana sɔrɔ a la i fa n'i ba ta kana sɔrɔ a la Allahu akbar nin ye nɔɔrɔ ko fɔ sura ye madaniyatun madina ka don wa hiya isintani wa arba'un wa sittuna aya aya 62 walima aya 64 de bɛ sura in kɔnɔ bisimilah an ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye ni nɛɛma labɔlen tigi Alahu taala ye lahira ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don nin ye sura ye anzalnaha anw masa ye sura in jigin sura in fɛn minnu b'a kɔnɔ an y'u faridaya k'a kɛ wajibi ye silamɛw kan ayatin anw masa ye kabako caman jigin fiha sura in kɔnɔ kabako minnu bangenen bɛ a dɔrɔ aw tadhakkarun aw na se ka wajuli minɛ jɛnɛyakɛla musoman ani jɛnɛyakɛla cɛman n'a y'a sɔrɔ u muso gwanalama don cɛ gwanalama don u ma muso furu fɔlɔ a ka kelen kelen bɛɛ gosi u fila la mi'ata jaldatin bisaya kɛmɛ kelen kɛmɛ ka kelen kelen bɛɛ lajɛlen na ni ne kana aw minɛ n'u fila ye ala ka diinɛ la n'aw kɛra n'aw bɛ limaniya ni ala ye ani don ye min ye don laban ye jamakulu ka seereya azabahuma u fila gosili yɔrɔ la kabini mɔminiw na azani jɛnɛyakɛla cɛman la yankihu a man kan o ka muso si furu fo n'a kɛra sungurubamuso ye walima filankafomuso ye. Jɛnɛyakɛla musoman, a man kuma, a man ka maa wɛrɛ k'o furu illa zanin, fo jɛnɛyakɛla cɛman walima filankafow. Wa hurrima dhalika, jɛnɛyakɛla musow furuli, o y'o haramuya alal mu'minina, mu'minun kan. Ɔ kuranɛ, kuranɛ don, nasiku ni mansuku bɛ kuranɛ kɔnɔ, f'i ka sɔn o ma, ani mansuku, f'i ka sɔn o ma. Nin de tun ye silamɛya daminɛ tuma, silamɛw bɔlen Makan ka na Madinɛ, nin kiiri sigira, kiiri sigira ka san 1 kɛ, ka san 2 kɛ, san sabanan bɛna taa se tuma min, Ala nana wuli wa ankihul ayama minkum. A b'an ɲɛ nin suran kelen kɔnɔ. Nin wulila ka bɔ yen, nin wulila ka bɔ yen. Allahu akbar. Maa minnu bɛ nkalon da hɔrɔnmusow la k'u ye jɛnɛya kɛ segin, n'olu tigilamaw ma se ka na ni seere naani ye, u ka cɛ ni muso ye ɲɔgɔn na komi kale ni kale, kale bara ni kale kala bɛ cogo min na, a seere naani bɛ k'u ye ɲɔgɔn fɛ, n'u ma se ka na n'o ye, o maa minnu ye nkalon da, k'olu gosi bisaya 80. O don dɛ, bisaya 80. N'i nana sɔrɔ i muso sɔrɔ so kɔnɔ ani cɛ bɛ yen, ne yɛrɛ y'a ye, i mana taa fɔ alikadi, a tɛ da la. N'a ma da la, fɛn fila de bɛna kɛ. Fɛn fɔlɔ, o ye jumɛn ye? Kalili bɛna jɔ i ni muso cɛ. E ka se ka kali walima muso ka se ka kali. Ni muso kalila, e de sera ka kali, o bɛ se ka 80 sigi kɔ la. Allahu akbar. I y'a faamuya? Ne aw fila bɛɛ kalila, han, u bɛ furu wuli ka bɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ abada abada. Furu bɛ wuli. A tɛ furu ɲɔgɔn ma abada. Allahu akbar. Ni cɛ kalila, muso bɛ se ka kali, u bɛ hajuli don muso kan. Awɔ. Ko a ko ala jɔn kasifutigi dɔ y'a fɔ a ye, cɛ ka na cɛ wɛrɛ sɔrɔ a muso kan, k'Ala t'a yira dugawuden na, k'a b'a ye dangaden, nka Ala b'a yira o de la. Ala b'a yira dangaden de la. Dangaden de la. Allahu akbar. Han? Nin de Alimami Maliki ye kiiri tigɛ ni kuranɛ aya de ye. Naam, cogo di na? Tuma min o bɛ Madinɛ, a kamalen nama nalen don ka bɔ kalanyɔrɔ la, a bɛ misiri kɔnɔ, a bɛ wajuli kɛ. A ka wajuli tora ka min mɔgɔw la dɔɔni dɔɔni. N'Ala bɛ adamaden ka ko da kɛnɛ kan, a bɛ koba dɔ de bin i tile ma, i b'o kɛ, diɲɛ bɛ wuli n'o ye. O ye tiɲɛ ye. A banna, i tɛ belebele wɛrɛ k'o kun sa, diɲɛ bɛ o tɔgɔ in b'i bɔ sani ka se saya ma. A tɛ. Allahu akbar. Musokɔrɔba, muso dɔ tun bɛ yen, musokɔrɔba don, ale de tun ye Madinɛ o silamɛmuso su kolan ye. Naam. Allahu akbar. Ni silamɛmuso min fatura, o b'ale de wele, a bɛ taa su ko. A tɛ. U nana wele, Madinɛ muso misɛnnin dɔ fatura. Yala olu façon de ye, olu de ye jarabinɛ ye du kɔnɔ. A tɛ. Allahu akbar. Muso bɛ wuli wagati la tuma min, dencinin b'a bolo, han, ka bala ka sa, min de ye balawu ye, parce que jigilatigɛ bɛ bonya. Dɔw bɛ, cɛ dɔw bɛ yen, n'a ni muso delina, a bɛ komi fa ka don a la. A tɛ. N'o tɛ, ni i muso kɔrɔ i bolo, n'o sara, o tɛ fa dɔn maa si la, parce que mɔdenw bɛ yen, u bɛ yɛlɛ a la. Hali ne ko k'e bɛna kasi, olu bɛ yɛlɛ, olu bɛ yɛlɛ ko min kɛ, i bɛna o bɛna moral da i dusukun kan, i bɛ ɲinɛ fujuni in kɔ. Muso maa min bɛ ka bɔ san 20 20 na ka taa san 35 la, n'a min bɛ sa o la cɛ la, min bɛ sa o la muso la. Ninnu de fujunu ka bon adamaden kan. Bon, ni musomisɛnnin in fatulen, o taara muso in wele ka n'a ko. An bɛ kangari da sukolaw ye, a cɛman n'a musoman bɛɛ. N'i bɛ su kan k'a ko, i bɛ lahalaw ye su la, i ka se i da la, i kana fɛn fɔ. I bɛ lahalaw ye su la, o lahalaw tɛ kunnangoya ye, o tɛ kunnangoya ye. Ala kira ko ni maa min n'ala b'i fɛ, n'i sasuma surunyana ka sɔrɔ jurumu ka ca i la, a b'i bana. N'i bana, a bɛ bana gɛlɛya. Ni bana gɛlɛyar'i kan, ni da tijali dafara ka sɔrɔ jurumu ma ban, a bɛ sikira gɛlɛya. O tuma i bɛ gɛlɛya min sɔrɔ o la, jurumu bɛ ko pewu ka ban. Bɔnlɛ b'o tigilamɔgɔw ye lahala la, kana fɛn fɔ maa ye. Bon, ni o ye muso ye, ale wele ka na ka na muso koli la, o ye muso ladon ka ji ladon, ale donna, o ye datugu a da la, a bɛna koli daminɛ. Y'a dɔn koli, n'i bɛ janaba ko, o n'i bɛ su ko, walima i b'i ko, a ye ji di yan, funteni bɛ n na, a bɛɛ kolicogo ye kolicogo kelen ye. Ŋaniyaw dɔrɔn de b'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na. N'a y'a sɔrɔ funteni de b'i la, i bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ fɔlɔ. N'i y'o kɛ, i bɛ sinjaye kɛ. Ni sinjaye kɛra, o y'i saniyalen ye. O tuma i bɛ sɔrɔ sa i ka koli ji kunna, i bɛ seliji ŋaniya siri ka seliji ta k'i to ɲɛgɛn kɔnɔ. I mana tila, i bɛ tila k'i farikolo ko kɔfɛ k'i jɛ. I y'a faamuya? Kini yan fanfɛla, i b'o ko numan yan fanfɛla ɲɛ. I b'i jija i bolo kana se maga i cɛya la. O ye cɛw kunkanko ye, o tɛ musow ka kunkanko ye. I y'a faamuya? Ni muso n'a ye sinja kɛ, n'a b'a koli la, a bɛ ka woro furancɛw ko, mais a bolo mana taa a ɲɛfɛla ma, seliji ma tiɲɛ. I y'a faamuya? Ɔ, dɔnnibagaw ye min de fɔ sa, a bɛ hakɛ to n'a ye bolo don a kɔnɔ k'a bolokɔrɔnden don a kɔnɔ k'a munumunu k'o la, ko seliji bɛ se ka tiɲɛ n'o ye, a bɛ se ka sigi a ka seliji kan. Cɛ ta, n'i magar'i cɛya la, i bɛ segin seliji sinfo ninnu ka siɲɛ kelen kelen. O tuma i bɛ koli tɔ kɛ ka ban. N'i bɔra dɔrɔn, i bɛ ni npalan bɛ bɔ k'a sigi, i bɛ taa, i bɛ t'i seli. I ye seliji min ta, a ka ɲi. O ye dɔnnibagaw ka koli cogo ye. K'i ko ji la ɲɛgɛn kɔnɔ ka tila ka na seliji wɛrɛ ta, o ye ji tiɲɛ de ye. Bon, ale ye sinja kɛ muso la tuma min, a bɛna sinja kɛ a la, a bɛna se ɲɛfɛla koli ma dɔrɔn, a y'i bolo cɛw kan, a ko nin dennin mɛnna ka Ala kuta ni nin yɔrɔ in ye siɲɛ caman. Maa k'a dɔn ko Ala mago b'a ka su la. Ala mago bɛ su la dɛ. Su nɛni man ɲi, fo ni su min ye kafiriya da kɛnɛ kan, i b'o nɛni. O de su nɛni man ɲi. Nin yɔrɔ kɛra yɔrɔ min kɔrɔ, Ala ko payi, a ko ne ye aya dɔ jigin aw silamɛw ma n ka kuranɛ kɔnɔ: maa kana nkalon da maa la. N'i ye nkalon da maa la, n bɛ bisaya 80 tigɛ la. O tuma n'a bisaya 80 tigɛra su kobaga la fɔlɔ, o tuma minnu ni ɲɛnamaw bɛ ɲɔgɔn kan, u n'u hakili to ɲɔgɔn na. Ale ye nin fɔ yɔrɔ min kɔrɔ, Ala ko k'e n'o seereya jɔnnen ye bi, bolo nɔrɔla ɲɛfɛla la. Ale de ye bolo tufa, o bɛ b'o la hawula k'a tufa, k'a tufa, k'a tufa. Maaw bɛ da la, lɛri dɔw tɛmɛna, ale bɛ bolo tufa la, a b'olu ɲɛna ko koli banna. An ka fini di wa? A y'a dɔn fɔlɔ, a bɛ k'a tufa. An ka fini di wa? A y'a dɔn fɔlɔ, a bɛ k'a tufa, a bɛ k'a tufa. An ka fini di wa? A y'a dɔn fɔlɔ. Ne balimamuso ɲɔgɔn teliman dɔ tun bɛ yen, Ala k'a lahinɛ, bakɔrɔ ɲɔgɔn teliman dɔ tun bɛ yen, o girin kɔrɔ ka da yɛlɛ ka don. An k'a dɔn fɔlɔ, an k'a dɔn fɔlɔ. O donna ka taa sɔrɔ ale bolo ni Ala bɛ kɛlɛ la. E t'a fɔ an ye k'i ni Ala bɛ kɛlɛ la, f'i b'a fɔ ko anw k'an dɔn fɔlɔ, an k'an dɔn fɔlɔ. O faral'a kan, o de y'a bolo minɛ k'a b'a tufa. N'o ye bolo minɛ, su bɛ kɔrɔtɔ o bolo. A sera yɔrɔ la, a ma kɔlɔsi, a sera yɔrɔ la, bolo mana tufa, ɲɛnama de bɛ kulo. Ɲɛnama kama bɛ ɲini ka bɔ. Nin ko ne fɛnɛ dɛsɛra dɛ. O tuma a nin den ka dugukolo dun dɛ. Ko n na bɔ k'a ɲɛfɔ. O ye dayɛlɛ. Ko a kɛra di? Wa a ko muso bolo ni Ala bɛ kɛlɛ la koyi. Ala min kɛ maa bolo da ala bɛ kɛlɛ la, a k'a bolo nɔrɔlen bɛ muso ɲɛfɛla la o. Ne y'a dɛmɛ, n ma se k'a bɔ a la fiyewu. E ma se k'a bɔ a ye, a ko an ka taa nin fɔ cɛw ye. A fɔra cɛw yɛrɛ bɛ cɛw nana bɛɛ bɛ kon kɔfɛ datugulen bɛ o yɔrɔ bɛɛ, ko ka dɔnnibagaw wele. O ye dɔnnibagaw wele ka na k'a ɲɛf'u ye. Dɔw ko nin ye min ye sisan, ko su ye hɔrɔnmafɛn ye, ko an ka muso ye mun bolo tigɛ a bolokuru la, a bolokuru la, o ɲɛfɛla o nɔrɔlen kɔ taa a muso ɲɛfɛla la, an ka muso n'o ko ka t'o don kaburu kɔnɔ. Dɔ ko ayi, ko a ko adamaden ɲɛnama k'o de ye hɔrɔnmafɛn ye, k'o tuma an ka muso fariji tigɛ k'o to a bolo la, a k'a ka ɲɛnamaya tɔ k'o n'o ye. Jugu ni jugubaw, a k'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɛ a dɔrɔ aw tuflihun, aw na kisi. Aw ka jihadi kɛ Ala ka diinɛ kɔrɔtali sira fɛ. Alahu ta jihadi ka dan bɛɛ lajɛlen na, Ala ale de y'aw sugandi a ka diinɛ ye k'a lamina arajɛ. Ala ma kurun kelen kɛ aw silamɛw kan fi diinɛ, ka diinɛ kɔnɔ. Diinɛ y'aw fa Ibrahima ka sira de ye, fa min tɔgɔ Ibrahima. Ala de y'aw tɔgɔ da alimusilimina, silamɛw. A y'a yɛrɛ waso n'o ye sa. Ni maa ko i ma ko silamɛ cɛnin, nisɔndiya. Ala y'i bonya ni tɔgɔ min ye, a y'o kɔni fɔ fɔlɔ. Dɔ in y'a ye ale ni dungo ye, o tɛ fɛn tiɲɛ ye. N'i sara n'u sani u bɛ ɲininka ko la silamɛ don wa, min tɔgɔ de maaw bɛ ko silamɛ cɛnin, ɲininkali t'o ta la o. Allahu akbar. Ala y'a kɛ mun kosɔn? Ala kɛra ka kɛ seere aleikum, aw ma, alikiyama don k'a fɔ a ye kira lase aw ma fi hada ni kuranɛ kɔnɔ. Aw yɛrɛ bɛna taa kɛ suhada, seerew ye maaw kan k'a fɔ kiraw ye kira lase u ma. A nani fa ye yasa fa aqimu salata, o de kosɔn aw ka seli jɔ, a ka jaga di, aw ka minɛni kɛ ni Alahu taala ye. Ala tigitigi, ale de y'aw dɛmɛbaga ye, dɛmɛbaga nɛɛmana n'o ye Ala ye. Wa ni'man nasiru, dɛmɛbaga nɛɛmana n'o ye Alahu taala y'aw ye. Ala ma n'aw dɛmɛna, ni'mal mawla wa ni'man nasiru, a fila a fila bɛɛ.